Tchad, États-Unis jamana finitigi kɛmɛni kɔ minnu bɛɛ lajɛlen labɛnnen don jadi kɛlɛli kama ka bɔ Sahel kɔnɔ sera u ka jamana kan. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira kunu alamisa Ameriki finitigiso Pentagon olu ka kuma latɛmɛla Pat Ryder fɛ. A y'a lase k'u ka kulu min sigilen don farafina dɛmɛli kama walasa ka se ka lakana sabati n'o ye Africom ye. U ka kulu fankelen n'o ye Africom ye tun ye u bolominɛw cɛli daminɛ ka bɔ farafina jamana dɔw kan. Min tun baaraw sigilen don sen kan Ameriki jamana finitigiw fɛ farafina kɔnɔna la ni o tun laɲini kɛlen don ka kɔrɔ. Ko ni hakilina minnu talen filɛ nin ye bɛna to senna sangani kɔnɔ k'a kun de ye ko ka kow fɛsɛfɛsɛ u ka baaraɲɔgɔnya siraw kan lakana fanfɛla la. Ko min baaraw bɛna kuraya Tchad jamanatigi sigi kalata kɔfɛ n'o kan ka kɛ mɛ kalo tile 6 a ye min fara kan. Bataki dɔ kɔnɔ min labilala Tchad jamana ka minisiriso min sigilen don u ka kɛlɛkɛ labilala Tchad jamana minisiriw fɛ minnu sigilen don u ka kɛlɛdaga kunna n'a kalanna AFP ka kunnafoni diso la. U ka jalatigiba ɲɛmɔgɔ dɔw n'o ye chef d'état major ani ka fara Tchad jamana ka sanfɛ kɛlɛ bolo u ɲɛmɔgɔ dɔ kan tun ye a lase kabiri avril kalo daminɛ waati k'a fɔ ko Ameriki jamana ka finitigi dɔw bɛna u ka minɛnw cɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔ. U ye min lakiri k'a fɔ ko bɛnkan gafe min tun kan ka bolonɔbila walasa ka se k'u ka toli kofɔ u ka jamana kan ko gɛlɛya dɔw bɛ u baara la. Ni bataki kelen y'a yira k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛkɛ kulu tun y'a ɲini États-Unis jamana ka lakana kuluw fɛ fɔ k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔ yɔrɔnin kelen n'o ye baki ye u ka sanfɛ kɛlɛkɛ dagayɔrɔ dɔw la i n'a fɔ daji Koseyi yɔrɔ min tun lakodɔnnen don ni Ameriki jamana ka kɛlɛkɛ kulu minnu tun talen don degili baaraw kɛ Tchad jamana finitigiw kun ka se k'u dɛmɛ u k'u kwada Boko Haram jadi jɛkulumaw kɔgɔ la. N'a sira wɛrɛw fɛ Niger jamana kan États-Unis jamana ni Faransi jamana ka kɛlɛcɛ minnu tun yelen don u ka marabolow kɔnɔ walasa ka se ka jadi kɛlɛ. Finitigi kulu minnu ye fangadafiri kɛ juillet kalo waati ye jalakilikan dɔw kɛ marsi kalo waati ka kɛɲɛ ni baaraɲɔgɔnya bɛnkan lawaleyali baliya o baara sira dɔw ye u ni États-Unis jamana cɛ. U y'a yira o de kɔfɛ ko États-Unis jamana ka finitigi kulu yamaruyalen tɛ bilen ka to u ka jamana kɔnɔ. Ni kunɲɔgɔn daminɛ in na Washington kɔni ye kumaɲɔgɔnya baara sira dɔw sigi u ni ɲamɛ cɛ min bɛ tali kɛ u ka finitigiw ka baaraw ɲɔngirili kan ka bɔ Niger jamana kɔnɔ. A ka ca ni Ameriki ka finitigi 1000 ye minnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin jamana in kɔnɔ.